Biye tarata ye novembre kalo tile 11 san 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ale bɔla ka nɛgɛjuru sira dɔ tin kunu tɛnɛdon novembre kalo tile 10 san 2025 kɔnɔna na ni Baroness Diapmane ni ale ministre d'état au développement en charge des questions africaines du Royaume-Uni de Grande-Bretagne et d'Irlande du Nord ye a yirala k'a fɔ u ka entretien kɔnɔna na fɛn min ye Abdoulaye Diop ye a kɔni bɔla ka hakililajigi kɛ ka ɲɛsin an ka jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni tajiko gɛlɛya fɔ ka taa se lakanabaliya ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni an ka gouvernement ma olu b'a la ka wuli ka jɔ min sigi sen kan walasa jamana kɔnɔdenw olu n'u bololafɛnw bɛ se ka kisi o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye Baroness Diapmane ye a yɛrɛ kɔni bɔla ka a ka solidarité yira ka ɲɛsin an ka jamana ma o tɛmɛnen a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka gouvernement ma ka sanga n'u bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na i n'a fɔ sisan nɔ. Kunu tɛnɛdon novembre kalo tile 10 san 2025 an ka faba kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye kafo jiginɛ ma o ka soba min bɛ Amdalaye ACI Demeli la o yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲangata jugumanba sɔrɔ n'u y'a yira k'a fɔ ko tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛn'o la après midi yan fan fɛ o y'a yira k'a fɔ tasuma yɛrɛ kɔni ju bɔla fɛn min na sa o de u ka groupe électrogène ye a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn fo ka taa se kuranmafɛn ma olu yɛrɛ kɔni b'a la ka ɲangata don maaw kun waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nka ka sanga ni an ka lakana tigilamaw olu ka wuli ka jɔ u yɛrɛ kɔni bolila ka na tasuma in faga k'a sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ caman yɛrɛ kɔni don kun nka a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka bolimafɛn fo ka taa se u ka bureau yɛrɛ kɔni ma tasuma in yɛrɛ kɔni bɔla ka tiɲɛniba yɛrɛ kɔni don kun nka u y'a yira k'a fɔ maa si o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ a nin na an bɛ ala deli ala k'an kisi ka an tanga. Kasangani kalango ale kunnafoni kɔnɔna ye kunu tɛnɛdon novembre kalo tile 10 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni école o daminɛna an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hukumu de la an bɛ taa sankaw olu fɛ yen nɔ ani vacances a yirala k'a fɔ kunu tɛnɛ kelen na fɛn min yɛrɛ kɔni san ale yɛrɛ kapu ɲɛmaa ye ale bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ani a ka jɛkulu ka u kun da u ka établissement caman kan ka taa baaraw yɛrɛ kɔni kɛcogoya lajɛ a y'a yira k'a fɔ kalan o yɛrɛ kɔni daminɛna san marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o tɛmɛnen a y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni kɛlen don ka disposition ta min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ taji ko o yɛrɛ kɔni di kalan mɛtiriw bɛɛ lajɛlen ma walasa kalan ale bɛ se ka continuer san marabolo kɔnɔna na o tɛmɛnen an bɛ taa bakansikaw olu fɛ yen nɔ kunu tɛnɛ kelen na novembre kalo tile 10 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ bakansi ekɔliso olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen dayɛlɛla kura ye tun. Salon de sécurité ale baaraw dayɛlɛla bi tarata novembre kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na an ka faba la a yirala k'a fɔ Bamex nin y'a attaque fɔlɔ ye o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni exposition ko o kɔni kan ka na kɛ an ka faba ale parc des expositions o kɔnɔna na fɛn min ye commission nationale d'organisation de Bamex ale ɲɛmaa ye Amadu Dɛgɛni a y'a yira k'a fɔ société 15 minnu bɛna bɔ teriki minnu ko dɔnnen no jɛn fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na olu fɛnɛ bɛna u ka exposition kɛ AES ale fɛnɛ kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ kɛrɛfɛ o b'a yira k'a fɔ kɛlɛkɛminɛ caman o yɛrɛ kɔni bɛna exposer ni kɛnɛ kofɔta in kan min kun kan ka cɛ ni ala ye juma nata yirana. An bɛ taa kulukorokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ maa minnu bɛ kulukoro ni ala lajarabi olu maa minnu sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denbaya minnu bɛ yen nɔ ni baloko ka gɛlɛn kosɛbɛ olu denbaya la a yirala k'a fɔ olu bɔla ka dɛmɛba sɔrɔ dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɔla opérateur économique Amidou Konate ale yɔrɔ DTT a yirala k'a fɔ ale bɔla ka dɛmɛ don ka ɲɛsin nin ma kofɔta ninnu ma min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ malo la fɔ ka taa se tulu ma ani a ɲɔgɔnna caman maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛ sɔrɔ u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin dɛmɛ dibaga ale ma. Kɛlɛkɛcɛ ye olu b'a la ka u seko n'u dɔnko yira walasa basigi o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na o hukumu de la an bɛ taa Sikaso kɛnɛdugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso ale marabolo min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Kilela a yirala k'a fɔ tɛnɛn tɛmɛnen novembre kalo tile 3 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kilela ale donso ɲɛmaa dɔ ye ni a bɛ farafin furabɔ fɛnɛ kɛ a yirala k'a fɔ binkani wale tigilamaa dɔw yɛrɛ kɔni bɔla ka ale bɔnɛ ani na o su kelen yɛrɛ fɛnɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ ye jagaleya bɛnkale a yirala k'a fɔ ale fɛnɛ minɛna binkani
wale tigilamaw fɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kilela autorité ma u b'a la ka wele ko o bila an ka ɲɛmaw ma walasa fɛn min yɛrɛ kɛlɛkɛcɛw ye olu bɛ se ka caya u ka marabolo kɔnɔna na ka dɔ bɔ binganni wale la. Ameta Yorosokaw olu feno ayirala ka fɔ fɛn min yɛrɛ transport an kɔmɛ o sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ Yoroso ale marabolo kɔnɔna na wa yira k'a fɔ ka taga ni ka segin kɛ ka bɔ Yoroso ka taa Bamakɔ ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɔla 1600 la ka taa a yɛrɛ sɔrɔ 1800 la fɛn min ye Yoroso ni Kucala ko o fɛnɛ bɔla 500 la ka na a yɛrɛ sɔrɔ 600 la Yoroso ani Sikaso u b'a yira k'a fɔ ko o fɛnɛ bɔla 1000 na ka na a yɛrɛ sɔrɔ 1200 la fɛn min yɛrɛ kɔni transporteur u b'a yira k'a fɔ ko ni transport gɛlɛya ko u yɛrɛ kɔni ma kun bɔ foyi la ka sanga ni tajiko ale gɛlɛya ye. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔyan fan fɛ Gawokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ Gawo ale yɛrɛ kɔni bɛ tile 4 ɲɔgɔn kɔ bɔ sa a t'a la ka courant sɔrɔ fɔ ka taa se ji ma wa yira k'a fɔ ka sanga ni u ka centrale électrique ale yɛrɛ kɔni tajiko dɛsɛ ni u t'a la ka gasoil sɔrɔ ko o de kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni t'a la ka ji ni courant sɔrɔ min yɛrɛ kɔni juguyala kosɛbɛ SOMAGEP maaw yɛrɛ kɔni ma ni a kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni dola jiko gɛlɛya fɛnɛ kɔnɔna na o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni Gawo marabolo maaw ye u kɔni b'a la ka wele bila autorité ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ joona sɔrɔ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Kidale a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Kidale ale gouverneur général Gamo ale bɔla ka a kunda u ka marabolo dɔ kan min bɛ tali kɛ Konibalani ale bɛ cercle de Takalote ale fɛ a yɛrɛ kɔni bɔla ka taa a ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔta in ka Ala lajarabi maa minnu sɔrɔ ka taa u lajɛ ka dɛmɛdon kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔta ninnu ma ka hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ ani ka hakilina sigi ko o da nin marabolo kofɔta ninnu kan a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni b'a la ka wulikajɔ sigi sen kan halisa walasa fɛn min yɛrɛ kɔni lakana ale ni basike o bɛ se ka na u ka marabolo kɔnɔna na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔnya na.